ana lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. An sigila kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ. Awɔ. Boubacar jamana kunnafoni a b'o de kofɔ. Nka an dusukun man d'an na. Boubacar n kɔrɔkɛ i k'a dɔn min ye Gustave Papa Tunkara Madi Tunkara denkɛ fɔlɔ i k'a dɔn a fatura. Ni Ala de kɛra jɛnɛ n'a ye jɛnɛja bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi misira 14 an 37 Madi Tunkara Ala ka hinɛ na u ka du kɔnɔ. Amina yarabi. Boubacar i k'a dɔn an kɔrɔkɛ in nin y'an bɛɛ lajɛlen sira taama sabula ale baden dɔgɔmuso fa kelen ba kelen de furula ne ma an faw bɛɛ fa kelen ba kelen i y'a dɔn o ye n kɔrɔkɛ dɛ i k'a dɔn dankɔrɔba in maa ɲuman kun don silamɛ kun don i k'a dɔn balimaya kun ka d'a ye kojugu n'a famana dɔgɔnin min ma ale de tun bɛ taama k'o sɛgɛrɛ Ala ka hinɛ na Ala ka yafa a ma diɲɛ nin dama da de nɛgɛw kɛrɛfɛ Naam. Ne ko bala cogo bɛ di. Boubacar Sidiki. Maa di sigi ɲɔgɔn cɛ. Ko ni ngurunin ka fisa ni kuma kungurunin ɲɛ. Ka t'o la. Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant. A bolo ko siɲɛ 600. 347 ani siɲɛ 7. Fasiri kɛ b'a to a de ko Dawuda Sangare. Dawuda ko Mali ni Laginɛ cɛ. O baden teriya i k'a dɔn ani n bɛ taa bu ye kana bɔ n ye. O ma daminɛ bi kabini diɲɛ kununko. O de bɛ sen na. An ka fanga ɲɛmaa Premier ministre Abdoulaye Mayiga. A y'a sogo doni min ye kɔnɔkiri faaba ye ni ka yen sɛgɛrɛ Boubacar a bɛ taa taama in na jamana in maa kumabaw a n'olu de dara ɲɔgɔn kan min b'a jirila k'a fɔ taama in ye taama koloma ye taama sɛbɛlama sabula min ye ayiwa Laginɛ faamaw ye ni ka t'olu kuma ɲɔgɔnya taama in na ministre min n'a bɛ kɛlɛ kunna ministre des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara ministre de l'économie et des finances Boubacar Passa Alfousseni Sanou, ministre des Transports et des Infrastructures, Madame Damele Madine Sissoko, ministre de l'Élevage et de la Pêche, Yubaba, Sebenekala ko nindama ni ma kuluma dama ka fara ɲɔgɔn kan o b'a jira k'a fɔ u jatigila i k'a dɔn ko dumanba bɛ Fasiriba ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ye maa min sɛgɛrɛ maa min fana bɛ Laginɛkaw ka ayiwa camancɛ fanga ɲɛmaaya la n'o ye colonel Mamadi Doumbia. Général Mamadi. Jala yɛlɛmana hɔ. Do jumɛn ye? A mɛnna dɛ. Mon général. Boubacar Fasiriba ko a ko nin dama in min ye ka t'u kunbɛn i k'a dɔn o ye Laginɛkaw ka fanga ɲɛmaa n'o ye Premier ministre ye o taara u kunbɛn u cunnen ka bɔ pankurujigi kɔnɔ ni k'u dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bonya ni karama min n'o bɛ Laginɛ ni Mali cɛ o ma dɛsɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kunbɛn Mali ani Kɔnakiri don min ye fadenjugu ani farafinnajugu u farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ janfa ta ka Mali sɛgɛrɛ u y'a jira k'a fɔ diɲɛ fa bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ka datugu anw ɲɛ sabula kwaji t'anw bolo n'o kɛra i k'a dɔn an na to a la Boubacar nin kɔrɔfɔ in bɔra CEDEAO la ni hakili b'a la janvier kalo san 2022 Laginɛ ko an dɛ ninnu de b'a anw zuna k'a mɛn anw ni ninnu de bɛ fa kelen ba kelen lɛni a ye tɛmɛ ka na min ka d'a ye a ye na o k'an ka dangan da la Boubacar sɛbɛnnikɛla ko u ye da walankata sanfɛla dugumana kwaji sira u ko Mali ta don Boubacar Sidiki ni hakili b'o don la a ko i k'a dɔn cɛ min y'o k'i ye ko gɛlɛnw na jɔ ko Ala i k'a dɔn o y'i ka maa ye ni hakili b'a la hali ni sɛbɛnnikɛla m'o fɔ n fana b'o f'i ye k'i hakili to a la don min diɲɛ seleke naani maa bɛɛ ko Laginɛ k'a kana taa yɔrɔ la da ka tugu u ɲɛ Mali ye dayɛlɛ Mali ko ayi na ni banajugu de b'a la an bɛɛ ka sa ɲɔgɔn fɛ i hakili b'o la bana in tɔgɔ tun ye jumɛn ye e ko Ebola wa Ebola an fana an y'a kɛ ɲɔgɔn ye o Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ta ka segin ni nin d'a ma jɔn a la i k'a dɔn Mali ma ɲinɛ sabula min ye Kɔnakiri ye i k'a dɔn ani Bamakɔ cɛ u ka nin bɛn in o tɛ bila ko ye o kɔni nin sen in kɔni sigikafɔ de bɛna taa boloda sigikafɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sɔrɔ bosoli min ye ayiwa munumunu salo jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye lakana bolo ye ka taa se hali waati la ni hakili b'a la i b'a ye k'a fɔ an ka filaw bagangɛnnaw olu kun gɔlila ayiwa waati dɔ la nka i b'a ye an ka faamaw wulila min kɛ ka Laginɛkaw kuma ɲɔgɔnya o ko fana banna Boubacar i k'a dɔn i se ka bamanjɛ ka wele kɛ bilen Laginɛ k'i bɛ n'i dogo Bamakɔ wa a tɛ kɛ Bamakɔ k'i bɛ t'i dogo Laginɛ kilomɛtiri min b'an ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 8,000 o de b'an jɛ dancɛ la a fiyɛ ka bon o tuma n'an farala ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki a bɛ kɛ sababu ɲuman ye min kɔni b'a to jamana fila in bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ sɔrɔ Boubacar Sidiki n'i ye
ye nin ko damadɔ in ta k'a lajɛ premier ministre Abdoulaye Mayiga a labanna sa ni ka ti a labanna sa ni ka taa AES ka foli fɔ i k'a dɔn général Mamadu Dunbiya ye ani i k'a dɔn a jɛɲɔgɔnkɛ min bɛ Mali kɔnɔ Assimi Goïta hakilina ani kɔrɔfɔ min bɛ AES la a taara olu bɛɛ lajɛlen fɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn an kana ɲinɛ don min Conakry Laginɛ bi dayɛlɛ a donnama in kama cɛ kelen fana ye camion 500 di Seydou Nandoumé camion 500 minɛnw ka taa ale jɛn'a wari kɔ nin bɛɛ ye misali de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun waralen ne bana bɛ u fo u ko ten sogo karatɔ de bɛ miɛtɔ k'o dala minɛ siga t'o la yen tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon Mahamani Touré nin y'a ka fasiri ye Mahamani ko min anw ka minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ an ka kiiriko ma adamadenya hakɛw ka se ka don ba la n'o ye Mahamudu Kasoge ye i b'a ye k'a fɔ san o san don dɔ bɛ ta diɲɛ kɔnɔna na ni ka o kɛ hakilina ni tasibila dɔ ye n'an b'a wele ko journée internationale de lutte contre la corruption min ye dunkojuguya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na filamɛru a seleke fan bɛɛ lajɛlen kan k'a kɛlɛ ka bɔ dugukolo kan o bɛ kɛ sababu ye jamanaw ka yɛrɛya a ka se ka sinsin wa min ye tarata tɛmɛlen n'o bɛnna décembre kalo tile 9 ma san 2025 b'a ye k'a fɔ minisiri n'o ye Mahamudu Kasoge a ye laseli kɛ o nɛnɛ tile bilen kɔ yanni tarata dugu bɛɛ jɛ laseli in senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma cɛɛrɛjɛkulu minnu bɛ faso ta ani foroba ta min ye wulikajɔ ye o wulikajɔ minnu n'olu ɲɛsin bɛ dunkojuguya kɛlɛli ma o baaraw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka don bala waasa min ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka jamana tɔnɔ ni ka se ka dɔ sɔrɔ a la nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ko k'a ka laseli senfɛ min ye fasirikɛbaa ka fɔ ye n'o Mahamani Touré ye a y'a jira sa k'a fɔ min ye minisiri Kasoge ye a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta a ye hakilina ni katimu dɔ de ci ka di gouvernement maa kilina bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i wakili don o la o senfɛ min ye anw ka foroba cɛkɛda bolofara min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsin ma an ka foroba cɛkɛdaw fana sɛgɛsɛgɛli ma o dɔ dɔli ma n'an k'a ma ko bureau du vérificateur général o kɔni ka wuli ka jɔ Kasoge y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ min kɔni n'a ka sɛgɛsɛgɛli jonna service ɲɛmaa min na jɔn ko ala e bɛ furan ka bɔ i sigiyɔrɔ la fɔlɔ yanni kiiriw ka kɛ wa o bɛ kɛ sababu ye a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ min ye jamanaden ye ani minnu bɛ ɲɛmaaya jɔyɔrɔw la u ka siran min ye jamana ka nafolo ye ani jamana a kan k'i jigi sigi fɛn minnu kan olu bɛɛ lajɛlen ka matarafa ni k'u makaran k'u kɔlɔsi n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye hakilina dɔ ye n'a sigila sen kan n'an ko ni gouvernement yɛrɛ de kɛra wulikajɔ kɛbaa ye n'o bɛ wele ko stratégie nationale de lutte contre la corruption n'i y'o lajɛ hakilina min d'a mɛ ka ɲɛsin o taabolo in ma o de ye k'a minɛ san 2023 ka se san 2027 ma o furanjɛ kɔnɔna na sa hakilina kumaba damadɔ de sigilen don min bɛna kɛ sababu ye ni ka dunkojuguya ni k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ min ye minisiri Kasoge a y'a jira k'a fɔ ni kɛlɛ ka se ka kɛ jaabi ɲɛnama ka se ka bɔ a la k'a kɛra sababu ye min ye sefo wari miliyari 400 ye o min n'o kun t'an bɛ janjanga wɛrɛ fɛ an tɛgɛ ka se ka da o kan k'o bila an ka waganden kɔnɔ wa o min ye jugement wɛrɛw bɛ yen n'o ye kiiri bolofara wɛrɛw ye minnu bɛ tali kɛ avion saliko kuma kan halisa min bɛna kɛ sababu ye waati ni don nataw kɔnɔna na b'a ye k'a fɔ min ye dossier paramount ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛna ɲɔgɔn ye kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ décembre kalo in tile 22 san 2025 min bɛ kɛ sababu ye anw ka majɛ ani min n'o kɛn bɛ ka waganden kɔnɔna jɛ o nafolo o ka se ka salo ka fara ɲɔgɔn kan walima maa minnu bɛ n'olu ye nafolo ninnu kɔni ta k'a kɛ u sago n'u dungɔ ye u bɛ nafolo in sara ni kan minnu ye ani u kan ka ɲɛgi cogoya minnu na o taabolo bɛɛ lajɛlen na dɔn décembre kalo tile 22 nata nin ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Touré a ka fasiri don Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 7,000 900 siɲɛ 37 Boubacar ni sogo bɛɛ lajɛlen kɛra i n'a fɔ bien maa mago tɛ se muru ma min ye Abdoulaye Ouattara nin y'a ka sɛbɛn ye a ko i dabɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ n'o ye affaire Paramu affaire Paramu i k'a dɔn nin kɔrɔfɔ in i k'a dɔn a kolo ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a to ten sabula cɛ kunba
ba cɛkunbaw minnu ye fanga kɛ Bougazelli a caman kɔni di jamana kɔnɔ olu de caman tɔgɔ nɔrɔkolo de nin ko in na a ko yɛrɛ ka se ka ɲɛdɔn ni k'a ɲɛnabɔ min y'a kiiri ye a bulo sigilen don nin kalo in tile 22 n'a fɔra ko affaire Paramu Bougazelli i b'a ye k'a fɔ min ye a donnama in kama ko mobili minnu ma ko blindé n'o ye ayiwa blindé 36 Bougazelli k'a dɔn Maroder a wari a muti jɔ sefa wari miliyari 30 bɔɲɔgɔnko la Bougazelli k'a dɔn a wari a na kɛ mina kun fɔlɔ kɔni nana i k'a dɔn filanan o balana min ye kɔrɔfɔw ye i k'a dɔn a kuma cayara sɛbɛnnikɛla ko a donnama in kama min ni min bolo kun bi fanga na Ibrahim Boubacar Keita tile la Bougazelli n'a fɔra ko olu de kɔni kan ka ɲininka waasa wari in t'a bolo a n'a kɛra kɛcogo min na o ka ɲɛdɔn Boubou Cissé a don ale de kun ye premier ministre ye ministre des finances Mamadou Igor Jalan den don i k'a dɔn ale de kun bɛ nafolo kunna min ye Iber Kulubali bamanankɛ a don ale de kun bi défense la min ye Babali Ba ye banki ɲɛmaa don ci kɔni fɔra ale ye dɔrɔn wari ta i k'a di Bougazelli ale kun ye BMS directeur général ye sɛbɛnnikɛla ko hali ka danni ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a caman b'a la minnu kɔni ayiwa ni olu bi jamana kɔnɔ minnu kɔni sɔrɔlen don o ye général Moussa Bemba Keita ye ale kun ye chef d'état major de l'armée a donnama in kama an bɛɛ donni minɛ ko bi e ko mandat de dépôt ta ale ka wa général Moussa Fadarabo o fana minɛnen don ale kun bɛ matériel hydrocarbure transport des armées colonel major Nuhu Dabitawo a donnama in kama ale de kun ye ayiwa directeur du commissariat des armées ani colonel Ablaye Wahab Touré i k'a dɔn ale kun ye dafu ye Bougazelli fasiriba ko ni min dalen don ɲɔgɔn kan nin fɔn fɔ filɛ min kɛra ayiwa sɔrɔdasi ye o min yɛrɛ kɛra civil o a bɛɛ ye cɛkunbaba ye Bougazelli n'a fɔra ko ɲaaminen don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o tiɲɛ ni nkalon de bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo di sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ fo kiiri de ka kɛ ni kiiri kɛra i k'a dɔn bɛɛ k'i ta fɔ nin wari in donna yɔrɔ jumɛn nin dara yɔrɔ jumɛn na a ɲɛna dɔn nka Bougazelli k'a dɔn ko kun fɔlɔ min kɔni de bi fɔ sabula i y'a dɔn kiiri fɔlɔ kun kɛra min ye ayiwa audience min kɛra septembre tile 18 san 2025 a o donnama in kama maa 17 a jirala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka sɛgɛsɛgɛ sabula min ye chambre criminelle de pôle national économique et financier Bougazelli k'a dɔn olu kan ka taa ayiwa ɲɛfɔli kɛ ɔ minnu dun diya o na kɛ cogo di Bougazelli sɛbɛnnikɛla ko nin kiiri in kɔni a bɛ sɔn ka kɛ tɛ k'a jɛba ye i n'a fɔ kiiri fɔlɔfɔlɔba min kɛra n'o ye ayiwa jamanakuntigi kɔrɔ ka avion ani marifa minnu zana o donnama in kama Bougazelli ko fana fanga a warala kosɛbɛ nka min ye ko in ye mɔgɔw ma fa kosɛbɛ sabula ko caman b'a la min ma dɔn sɛbɛnnikɛla ko min yɛrɛ fɔra Afrique du Sud mobili ninnu zana olu de bolo cakɛda min n'u k'a ma ko Paramu de ye mobili feere i k'a dɔn Mali ma o sɔrɔsi mobiliw don blindéw don Bougazelli k'a dɔn a na kɛ mobili kun fɔlɔ kɔni nana a tɔ mana bilen ɔ ɲininkali kɛra sa Paramu kɔni y'a jira danga de b'an kɔ an ye wari kun fɔlɔ di wari tɔ bɛ yen n k'a k'o sara an bɛna ni minɛn tɔ ye ɔ n'o ma sara kun an bɛna ni minɛn tɔ ye ka da mun kan Bougazelli k'a dɔn ko in balannen don nin yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la saratigiw kɔni mana sigi sɛbɛn in kunna min ye min kɛ min ye min fɔ min dira min ma Bougazelli k'a bɛɛ ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni kɛ jukɔrɔta n'a faralen tɛ i b'a sɔrɔ a ni kɔrɔlen don siga t'o la dɛ bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ waati wɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako Youssou Konate nin y'a ka fasiri ye Youssou ko min ye daga gungana ye n'o y'an ka marabolo 4nan ye Segu région gouverneur a ye hakilina kura ta tuguni min ye couvre-feu ye k'a mɔnɔ bɔ kokura min kɔni ni a baaraw daminɛna kabi ntɛnɛn tɛmɛlen décembre kalo tile 8 san 2025 a bɛ to senna fo tarata n'Ala ye o fara maa min si kan janvier kalo nata san 2026 min o tarata don fana bɛ bɛn janvier kalo tile 6 de ma n'i y'a lajɛ a bɛ boli furancɛ min kɔnɔna na sa o de ye nɛgɛ kanɲɛ
ɲɛ 23 o nana gosilen kɔ maaw bɛɛ lajɛlen kan ka don u ka sokɔnɔnaw na maa man ka ye bɔlɔnfurancɛw kɔnɔna na min ye 5 heures du matin ye a bɛ ninnu bɛ taa forifo waati n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a bɛ kɛ sababu ye min ye maaninfin ka taa ni ka segin ye o hakɛ o taabolo bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ wa min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ taama na segu bɔlɔnfurancɛw kɔnɔna na maa sugu bɛɛ lajɛlen ye u suguya ka ɲini ni ka u sugu dɔn wa n'i ye gouverneur n'o ye Sulemani Tarawele ye ale de ye segu gouverneur ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin hakilina in ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye degun tɛ ka ɲɛsin segu sigibaw ma dɛ nka min ye jamana kanako ye ani jamana yɛrɛ bɛ danga min na kɔsada ninnu na ko n'i y'o ko ta k'o lajɛ ni nin hakilina ninnu ma ta bɛɛ a bɛ kɛ sababu ye sigikun tɛna ye ɲɛmɔgɔw na n'i ye ɲɛmɔgɔw ka nin wulikajɔ lajɛ min ye segu sigibaw ye o kɔni u ka hakilinaw an'u bolominɛw o bɛ se ka lakana cogo min na min ye nin hakilina ye n'o ye décision ye a takun belebele ye o ye nka n'i y'a lajɛ a kɔni n'i y'a lajɛ min y'an ka sɔrɔdasi mobiliw ye ka taa se ambulancew ma olu kɔni ko ordre de mission kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ka ye u bolo min b'a to u ka munumunu salo a ka se ka yamaruya ka se ka di u ma wa n'o fana bɔla yen wele bila an bɛ maa minnu ma segu région kɔnɔna na n'olu kan ka kana ni k'a jirɔja o de ye commandant de la zone de défense numéro 2 ka taa se commandant de la région de gendarmerie numéro 5 ma min ye commandant de la 4e région de la garde nationale ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa se police nationale ma protection civile ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni welelen don nin hakilina min talen filɛ gouverneur fɛ a ka don ba la wa a ka lawaleya min ye nin hakilinaw ye b'a ye k'a fɔ a bɛ ta ka tɛngu min fana na o de ye an ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna ye n'o ye Kayi région ye olu kɔni n'o ye o gouverneur fana ye o kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu fana n'u ka couvre-feu ni k'a mɔnɔbɔ waasa min ye kanango ye zango ni sankunjɛ in na maa kunda ninnu n'o ye terroriste ye u kana na u don nin ko ninnu jɛma ka na fɔ u na degun ta ni ka ɲɛsin an ka marabolo dɔ la kelen ma min bɛ kɛ sababu ye ni ka dadi kɛ maaninfinw nin kun na nin ko sɛbɛn sɛbɛn salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusu Konatɛ a ka fasiri Bwagasiriki jiri min kuru ka di o ye ngɔlɔbɛ ye Bwagasiriki n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min y'a sɛbɛn a tɔ de ko Dɛnba Konatɛ Dɛnba ko n ka musoko ɲɛnabɔra a tɔ ye wariko ye e ko i ye fɛn daminɛ ban Bwagasiriki k'a dɔn juru i k'a dɔn a maɲi maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ miliyari 300 ani miliyari 12 min ye sanu ye bɔbɔkɛ bilen a y'i bolo fa nafolo la k'a tu tali jɔnni ka juru bɛ faso la Bwagasiriki sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in fɔra sabula jamanakuntigi Asimu Goyita a y'a jira k'a fɔ jamana sɔrɔ a dulonnen bɛ sɔrɔ bosobaw la olu dun bɛ sanni feere kɛ jamana ma i k'a dɔn mankan bɔra a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ u ka nafolo caman juru bi jamana na Bwagasiriki k'a dɔn sanu o kuma e ka fanfɛla dun bɛ cogo di sanu ko n'a dan'o ma e kɔni ka yamaruya di dɔrɔn yamaruya di Bwagasiriki k'a dɔn miliyari 400 ani miliyari 39 Bwagasiriki b'a ye k'a fɔ an bɛ don ni minɛ ko bi maa bɛ se k'a fɔ o kɔni o b'i ni ka da kɛnɛ kan min sarala ka ban miliyari 312 Bwagasiriki i k'a dɔn sɔɔni suguba kɔni an na dulokiba jɛmanw don an gana a ye wari min n'an fɔ ma mɛ k'a ye wari bɛ circuler kana siga opérateur économique n'olu ka juru sarala sa i b'a ye sa dugu bɛ ɲaga sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko damanda Bwagasiriki k'a dɔn ayiwa décembre kalo tile 9 tɛmɛnen Bwagasiriki b'a ye k'a fɔ min ye trésor public ye wari de bilala kɛsu kɔnɔ k'a fa Bwagasiriki wele bara ka bila mɔgɔw ma mandat n y'a f'i ye mandat min ka di diɲɛ mandat bɛɛ ye o ye trésor mandat ye san 2023 2024 Bwagasiriki i k'a dɔn minnu ka juru kɔni bɛ yen i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen e k'o t'i ni ka sa ni ka bɔ a minɛn na n'o bɔra yen Bwagasiriki b'a ye k'a fɔ jurumisɛnnin wɛrɛ minnu bɛ yen miliyɔn dan walima ka yɛlɛw nisɔndiya sanu ko k'u tɛ si n'a ye Bwagasiriki k'a dɔn nin wari sarali bɛ kɛ sababu ye n y'a f'i ye fɔ cogo min na lɛ ni jamana a sɔrɔ bosobaw u nikun bɛ lafiya cogo min na n'o tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ Bwagasiriki k'a dɔn ayiwa juru min dalen kun don a wari kasabi kun ka ca koyi miliyari 1000 ani kɔ Bwagasiriki i k'a dɔn jamana bɛ danga min na o gɛlɛyaw caman de dara ɲɔgɔn kan jango an bɛ waati min na i ko sisan o de ye lakana ye sabula i y'a mɛn n ka juru saralaw n bɛ se ka sanni feere kɛ o i k'a dɔn n bɛ taa nin yɔrɔ in na o Bwagasiriki o k'a sɔrɔ lakana de bɛ yen ni lakana tɛ yen i k'a dɔn a tɛ ɲɛ o tuma nafolo kasabi caman de tun bɛ yen min bɛ don n k'i ɲininka lakana de la sanu y'a jira k'a fɔ kɔsa in na
u ye ayiwa sanubɔlaw sɛbɛkɔrɔ bisi Bougazelli ka taa bɔ a kalama k'a fɔ an ka nafolomugu caman de tun b'olu la olu bisilen min kɛ olu ye wari in fɔɔnɔ wari min fɔɔnɔna Sanu y'a jira k'a fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye min kɔni ye ayiwa juru caman ye min bɛ jamana kana ni ka se k'o sara min n'o bɔra yen Bougazelli k'a dɔn a y'a jira sa k'a fɔ tiɲɛ don min ye ayiwa engrais feerelaw ye engrais feerelaw a y'a mɛn o a ka wariw sara tɔ don ayiwa aw fana taara juru ta banque fana na dɛ o de ye problème ye banque b'i ni k'u fa u bɛ lafiya sisan Ala k'u lafiya koyi n'olu lafiyara an juru bɛ yɛlɛ kwa e t'a faamulen don Ala mun lafiyara Bougazelli Fasiriba ko min kɔni ye Sanu ye Bɔbɔkɛ Bile a y'a damuga a y'a jira k'a fɔ u ni wari in disi sabula miliyari 1,650 ani 54 Bougazelli k'a dɔn o de kɔni kun ye ayiwa a dafalen yɛrɛ ye caman kun sarala la yanni bi cɛ jamanakuntigi kɔni k'a fɔ wari bɛɛ ka sara a ko a tɔ ti to yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tun Nouvelle Horizon ne y'o bila le hɔgɔ n b'o ta fari maa min ka fasiri ye nin ye o ye Amidu Togo ye Amidu Togo ko ɛrɛnko gɛlɛya a bɛ maa minnu na n'a kɛn bɛ ka dankari kɛ u ka kɛnɛya na ko min pankulojɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko Corsair compagnie Corsair n'o ye faransikɛw ka pankulojɛkulu dɔ ye n'a bolofara o bɛ anw ka faaba kɔnɔna na yan o bɛ wulikajɔ la o wulikajɔ kununko min ye dialyse minɛ ye a n'a fura kiti 600 n'i y'a nafolomugu ta k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyɔn 20 bɔ ɲɔgɔnko la o kɔni de ta la ni ka o di sigida 5nan n'o ye commune 5 ye o CCRF n'o y'a centre de référence ye o kɔnɔna ye o ta la Corsair ɲɛmaya bulon fɛ k'o di dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ma kɛnɛ in yɛrɛ kɔnɔna na maaba caman kun welelen don min ye conseil technique du ministère o fana o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Boyagi Traoré ye ka fara ale kan i b'a ye k'a fɔ min ye CNT maa kologirinw ye caman kun welelen don gouverneur de district ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan ka taa se les aéroports du Mali olu fana o ɲɛma o ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min ye anw ka camancɛla fanga fangabulon ɲɛma o daga yɔrɔ n'o y'o ka conseiller dɔ ye o taara premier ministre ni ka taa o jɔyɔrɔ fa ka taa se min ye ANACI DG o fana ka ciden o tun bɛ kɛnɛ kan conseil communal maaw n'o ye sigida 5nan ye o maire o ka ciden fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se dugutigi ma olu bɛɛ lajɛlen y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ko in kana lakali ye an ka kɛ a seere ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye dugutigi a ye kuma ta a ye bonyamasegin ta ni ka ɲɛsin ɲuman kɛbaaw ma n'o ye compagnie Corsair ye a y'a jira fana a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ welewelekan bɛ da ka ɲɛsin jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ yen k'e bɛ se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin nin dialyse ko in ma n'o de maa minnu bɛ yen ni rɛnko gɛlɛya bɛ u kan n'a kɛn bɛ sabu ye ni ka dankari kɛ u ka kɛnɛya na u ka dɛmɛ min bɛ se ka kɛ sabu ye ka lafiya da ɲɛsin u n'u somɔgɔw ma i ko o dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin ko jamanaden ɲumanya a fari bɛ da nin cogo de la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye sigida 5nan maire ka ciden ye Madame Haidara Umu Ture o fana y'a jira sa k'a fɔ nin kiti 600 in n'o ye dialyse minɛ 600 ye a bɛna kɛ sabu ye ni ka ŋɔni belebele de bɔ sigida 5nan CCRF o dɔgɔtɔrɔ n'o y'a kɛnɛya tigilamaw ye olu sen na o ka kɔrɔfɔ fana baalen i b'a ye fana k'a fɔ Corsair ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ faso Maliba kɔnɔna na n'o ye Umaru Konate ye a kɔni y'a ta ka bonyamasegin a y'o ta ni ka ɲɛsin jamana marabaaw ma a ka ɲɛmaa to a la wa baw ɲɛmaa yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Jules Marigliano ye n'i y'a lajɛ ale ye directeur commercial Afrique compagnie Corsair ye Mali kɔnɔna na yan a fana y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ye olu ka u siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye o waati min na jizo donna maaw kan u ye nafolomugu da dumunifɛn minnu ta k'o di maanifinw ma minnu bɔra o sigiyɔrɔ la jizo ka wulikajɔ sababu la o nafolo k'a dagosi sɛbɛkɔrɔ ka girin o fana bɔlen koyi min ye Kuyate ye n'o ye Umaru Kuyate ye a y'a jira sa k'a fɔ waati ni don na kɔnɔna na u bɛna baara kologirin wɛrɛw boloda min bɛ se ka kɛ sabu ye jamana ɲɛmaaw u kun n'a ye fɛn min ye jamana ka yiriwali la jamanadenw ka lafiyali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dialyse tɔw ye maa minnu bɛ yen ko kɔni ni rɛnko gɛlɛya bɛ u la n'u kɔni bɛ a furakɛli n'a dagosi ka bon kosɛbɛ u bɛ se ka dɛmɛ min don jamana ɲɛmaaw ma jamana ɲɛmaaw olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa minɛn ninnu o ka se ka se a tigilamaw ma minnu mako
bɛɛ a la a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya ni degun caman bɛ yen ka se ka o kɔni ta ni ka bɔ banabaatɔ ninnu somɔgɔw kan min ye minisiri ka ciden ye n'o ye Boyaki Tarawele ye a fana y'a jira sa k'a fɔ min ye compagnie corsaire ye ko u bɛɛ fo u bɛ wulikajɔ min na jamana in kɔnɔ a lakodɔnlen don u ka wulikajɔ nafolomugu minɛli dɔrɔn tɛ bawo n'i ye pankulu jɛkulu ni k'a kofɔ o bɛ tɔnɔ de ɲini o tɔnɔ ɲini sabula n'u tilala ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka kɛnɛya bunakun kan ni ka se ka maa dɔw bɛ yen k'u ɲɛji cɛ k'u kan ka f'u ka baara la ni k'u sekɔrɔma don don nin kun ye sɛbɛn fɛn min y'a salo ka bɔ le hogon kɔnɔna na Amidu Togo a ka fasiri don Boubacar i tɔn ka Tezara premier min o bɛ bɛn an ka segin ka na non dantigɛli wɛrɛ tɛ o la mun bɛ kan na ayi jibi de y'a dayɛlɛ kojugu an ka taa Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi a bolo ko siɲɛ 700 siɲɛ 90 ani siɲɛ 90 min ye Iyatara Ibrahima nin y'a ka fasiri Boubacar k'a dɔn maa caman ye ngana ye Bamakɔ nka n'i taara i faso la somɔgɔw b'a fɔ ko mun Boubacar Sidiki i k'a dɔn o de bɛ fɔ kadiri caman ma o de bɛ fɔ nafolotigi caman ma inspecteur général Amadou Konatɛ faso ani baso Boubacar Sidiki k'a dɔn k'olu kunkɔrɔta ka laban jamana y'a bila baara min na ni ka tila k'o ɲɛnamaya min ye jamana ɲɛmaso ye ni k'o olu nisɔndiya Boubacar Sidiki i k'a dɔn inspecteur général Amadou Konatɛ min ye Tose Galakaw ka den ye ka bɔ Kɔlɔnjɛba Boubacar Sidiki a ye nɔto sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Sidiki k'a dɔn foroba baara ni ye waati jan kɛ lafiyabɔ ye wajibi de ye i bɛ taa repos la u k'o ma ko retraité Boubacar Sidiki i k'a dɔn dankɔrɔba in kun kɔrɔtalen bi taa sabula min ye faso ni baso ye ani jamana bɛɛ lajɛlen ko inspecteur général Amadou Konatɛ a bilala baara min na ka nafolo ɲini ka bila jamana wande kɔnɔ faamaw jo don u b'a ta don min i k'a dɔn maa caman kun ye ŋunuŋunu fɔ nka laban nana douanier so ɲɛnamaya ka douanierdenw ni k'u da kɛnɛ kan nafolomugu san o san Boubacar Sidiki i k'a dɔn dɔ de bɛ fara dɔ kan kɔrɔlen in kɔni kuma tɛ o yanga de bɛ bonya ni ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o nana kɛ sababu ye faamaw ka danaya d'a kan i b'i miiri bonya na bonya o bonya walima titiri fɔn o fɔn bɛ yen ko maa kan k'a sɔrɔ foroba baara la a dira inspecteur général Amadou Konatɛ ma ale m'i ta in sɔrɔ naga ni sunɔgɔ la dɛ Boubacar Sidiki o k'i bɔ yen maa baarakɛ ɲɔgɔn olu de ka ko ka gɛlɛn a ko n'i ye jamana douanierdenw ɲininka bi u b'a f'i ye jɔnko a la cɛ min n'ale kun y'an ka directeur ye a y'a seko kɛ sabula an ka ɲɛnamaya hali an yɛrɛw ka ɲɛta ka douanier don bala a y'i seko damajira bɛɛ lajɛlen k'o ye douanier kɛ ka bonya jamana yɛrɛ fɛ a ko i k'a dɔn Amadou Konatɛ a y'i seko k'o ye Boubacar Sidiki a ko farafinna o kɛra sababu ye a ka wele farafinna ɲɛmaaw fɛ min ye banderi ni bonya k'o ta k'o d'a ma jɛrɛjɛkulu caman bɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn a kɛra o ɲɛmaa ye inspecteur général Amadou Konatɛ min bɛ yen ni maa caman don a la dugutigi den don kokɔrɔ tigilama don Boubacar Sidiki ni ko a ma hali kɔmɔko a bɛ nin bɛɛ dɔn sabula faso a ma ɲinɛ a kɔ tusegila Boubacar Sidiki n'o ye Kɔlɔnjɛba mara ye a ko a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ yen dugudenw b'a dɔn ani minnu bɛ bɔ kolo kelen na olu y'a fɔ n'i ye wulikajɔw lajɛ Boubacar Sidiki ni gɛlɛya kɛra hali u ka fanfɛla la a bɛ wele ko misali Boubacar Sidiki k'a dɔn don dɔ la dugu fila bɛɛ i k'a dɔn u ka mara la gɛlɛya nana don dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fo Manifin ni tora la Maribugu ani Nagalaso Boubacar Sidiki k'a dɔn olu nana gɛlɛya banba a donnama in kama cɛ kelen min kun bɛ se ka nin kuma in fɔ k'a ban inspecteur général Amadou Konatɛ kuma in mɛn dugutigi de ye wulikajɔ boloda ka Buguni sɛgɛrɛ arajo bɛ Buguni n'a lamini na n'i y'a mɛn tubabukan na k'a synchroniser k'a bɛɛ da don ɲɔgɔn na Boubacar Sidiki kalansolen a kumana dugutigi kumana a kumana dugumaw fɛ Boubacar Sidiki nin don ka dugu minɛ k'a suman bɔ tɛ sabula u y'a dɔn k'a fɔ masa kumana Boubacar Sidiki k'a dɔn kɛlɛw banna min ye balimayaw ni sinjiya ye olu nana tugu Boubacar Sidiki k'a dɔn a don ni bi cɛ maa ma ko gɛlɛya donna u ka jamana na yiriwa sira kan Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye denmisɛnw dɛmɛni musow dɛmɛni min ye silamɛya dɛmɛni a y'o wulikajɔ min kɛ dando la Kɔlɔnjɛba kɔni ale to a bɔra o i b'a fɛ ka jeli to a fɔ ale to a bɔra min kun bɛ arajo Mali la directeur a fana jamu ye Konatɛ sa Sidiki Fa Konatɛ o fana ye tɔgɔ sɔrɔ n'i ma ɲɛ tɔgɔ kɔni sɔrɔli kɔ a ka kɛ to a duman ye
bɛ fɛ ka don de tɔgɔ fɔ yan sisan kana n da don kuma la dɛ i ka nin kuma ninnu mɔgɔ kasa b'i ka kuma fɛ Buguni ka den ka kɔlɔnjɛba ka den ka boli nin kun ye sɛbɛn ye baasi tɛ cɛ kɛlɛ man d'an ye an tɛ kɛlɛ fɛ ne tɛ kɛlɛ la o yani cɛnin fasɛni min bɛ arajo kayira la kamara a ka taa n da lɛfɛ kan jama wa kamara fasa an bɛ koyi ala bonima ni jɛni nin barika ban bɛɛ kuma bɛ nin da k'a ka yafa ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ informateur kɔnɔ o kunnafonitigi karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra l'informateur an bɛ u fo o ko tɛ fɛn min bɛ se ka maa kunu kana sɔn k'a nɛn de la k'i nɔ ni ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les démocrates Lasini Sanu nin y'a ka fasiri ye a ko an ka taa CNP mun na dɛ Conseil national lodge patronage du Mali n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkuluba u ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ɲɛmaa kura o de Ahmed Cherif Fofana ye Ahmed Cherif Fofana danaya dala ka a ɲɔgɔngow fɛ patronat kɔnɔna na waasa a ka se ka kɛ u kumada ye maa kɔfɔlen économiste gestionnaire do min ye Fofana ye n'o ye Ahmed Cherif Fofana ye jɔn ko ala danaya in dalen kɔ a kan a ye layiru kan di a ka tɔndenw ma k'a fɔ a na wuli ka jɔ kɛ u bɛ lafasa kɛnɛ o kɛnɛ kan a n'o fɛɛrɛ n'o dabali ni ka o sigi sen kan wa n'i y'a lajɛ fana maa min fana don maa ko ka d'a ye kosɛbɛ a bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na yan'a ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ a y'a jɛni yɔrɔ fɛ bɛɛ lajɛlen ye o ye wa CNPM kɔnɔna na n'i ko baarakɛlaw ka hakɛ a fɔlɔ min n'a bɛ jɔ kɛnɛ kan ka hakɛ ɲini k'a lafasa ta waasa baarakɛlaw ka se ka bila u ka hakɛ minɛn kɔnɔna na min Ahmed Cherif Fofana ye a lakodɔn bɛ o kɛlɛ fana o kɛnɛ kan ka sanga o fana ma i b'a ye k'a fɔ min ye novembre kalo salen ye o tile 26 san 2025 min y'a n'a ka jɛkulu kura ye n'o y'a n'a ka biro kura ye o wulila ni ka taama kɛ ka taa bonyamasegin kɛ UNTM jabalaba la o ɲɛma n'o ye Yakuba Katile ye ale n'a ka biro fana ye u bisimila kungilenna minnu b'o la ani naka min tun bɛ u hakili la o y'o bɛɛ lajɛlen sarada Yakuba Katile UNTM to ala sa a y'a jira k'a fɔ UNTM ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen jabala ye wa min ye CNPM olu ka nin section syndicale ye a ɲɛmaya ta bɛ ka di maa min ma k'a y'a to a mɛn a bɛ waati jan bɔ Ahmed Cherif Fofana a bɛ wuli ka jɔ min na o dogon tɛ baarakɛla si la wa k'a jigi d'an b'a ka fana k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na UNTM to ala a na wuli ka jɔ caman kɛ waasa baarakɛlaw ka kelenya o ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa min ye central syndicale UNTM ye a denmisɛnninlakaw ka jɛkuluba a ɲɛma o ni maa kofɔlen fana u tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma waasa min ye baarakɛlaw ka hakɛ halisa a ka se ka don ba la nin kun ye sɛbɛn ye min y'a salo ka bɔ les démocrates kɔnɔ Lasini Sanu a ka fasiri Bɔgɔtigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko dabaliban a bɔli ko siɲɛ 300 siɲɛ 60 ani siɲɛ 8 min ye Musa Jara Musa nin y'a ka fasiri ye fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabiri fali la k'a kin a na kɛ a y'a damana ko kɛ Bɔgɔtigi i k'a dɔn ngaraw seko ani donko tigɛlamaw an ka dɔnkilidalaw minnu fɛlen bɛ bi an ka jamana kɔnɔ mun de b'u nɔfɛ dɛ gɛlɛya jumɛn in de bɛ ko kura Baba ni Ngɔnɛ Segukaw ka den Mariamu Ba Boubacar Sidiki i k'a dɔn mun de kɛn bɛ sabula alamisajan tɛmɛnen novembre kalo tile 27 u kun welela tuguni ni ka taa cybercriminalité la ni ka taa ɲininkali dɔ kɛ o tuma yalima gɛlɛya wɛrɛ de bolodalen don wa yalima ko kura jumɛn bɛ nka dama kɛ Mariamu ni Baba ni ma u ko dɔ ma ko Maniba Papa Simbo Keita ninnu bɛɛ lajɛlen welela o bɛɛ tun bɛ yen fana a bɛ tali kɛ ka se Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa kuma jugu minnu bi tɛmɛ i n'a fɔ réseaux sociaux kan i y'a dɔn waati tɛmɛnen na i yɛrɛ hakili b'a la gɛlɛyaba kun y'u sɔrɔ u kun ye maa 3 ye nka a na kɛ maa 2 in de welela sɛbɛnnikɛla ko a donnama in kama kiiri bulon kɔnɔ maa dɔw bɛ yen olu kun kan ka kɛ seere ye nka olu ma ye u ko dɔ ma ko Dani de Paris Dikɛliba dɔw k'a ma ko Dikɛliba dɔw k'a ma ko Manden princesse o don ani Deliforo Deliforo ninnu kun welela ninnu ma ye min kɛ sabula ninnu ka sariya kun kan ka ɲini Boubacar Sidiki k'a dɔn o kɛra kabini avril kalo tɛmɛnen na safurula avril kalo san 2026 Boubacar Sidiki welelen a bilalen b'o de la min ye kiiri yɛrɛ kurukara ye o ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna kabini juillet kalo tile 22 san 2025 dɔnkilidalaba min b'an fɛ yan n'o ye Baba ni Ngɔnɛ ye Bigini Bagaga Mariamu Ba Boubacar Sidiki k'a dɔn kun ye gɛlɛya sɔrɔ sabula min
min ye bole musow ka kaso kun minɛna ka datugu ye sɛbɛnnikɛla ko a sɔrɔla i k'a dɔn ɲɔgɔn buruja ani ɲɔgɔn nani dɔw yɛrɛ ko bangebaa nani yɛrɛ bɔra a la i k'a dɔn a kɔni bɔra ayiwa ngara ninnu na an'u kanubaw n'u lapasabaw bɛɛ lajɛlen kɔni kun b'i sɔn i t'a dama fa kɔ nana duuru k'a ɲaami fɛn kelen min kun bɛ se ka nin ko in ba o ye saratugu ye n'o tɛ bɛɛ lajɛlen ye seko damajira kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkasiriki i k'a dɔn a ti faamu sɛbɛnnikɛla ko n'i y'u si video kɛ ani a bɔ kuma bana minine ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ Bɔkasiri a ko nin ye ko ye min jɛ ka jugu kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn o wo ko nin ye waati kɛ min ye saratugu ye wuli ka jɔ kɛ ka jateminɛ kɛ bila kunkurunin ka kɛ liberté provisoire yanni kiiriba yɛrɛ don cɛ u b'o de la dɛ Bɔkasiriki n'a fɔra ko kura wulila tuguni sɛbɛnnikɛla ko Manifi Kamara bi guwa yalima ala ye ɲɛna ninnu ma ala ɲɛn'u ma ala y'u bɛɛ sɔn i ko fosɔnko ɲuman jamaba de b'u kɔ u ye wari sɔrɔ u ye sanu sɔrɔ u ye bonya sɔrɔ kanu b'u la Bɔkasiriki hali bi n'a ka bi mun de tora sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn gɛlɛya kɔni cybercriminalité de ni dalen don kan n'o tɛ jaliw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ Ecotra e ko o ma dɛsɛ sabula o taara ka kuma o kɔni da dennen don ni a fɔra ko a bɛna wuli ka jɔ de kɛ ka taa deli kɛ k'a f'u ka bila yanni deli ka taa kɛ a kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min yarɔ kan k'o de kɛ dɛ siga t'a la o de kan ka kɛ dɛ yan'a ka taa ko faamaw k'u bila a bɛ kumaw ni ɲɔgɔn cɛ de min b'a to kɛlɛ wɛrɛ ti kɛ min b'a to ɲɔgɔn nani bi dabila sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damadɔ de bɛ yen a ko an bɛ donni minɛ ko bi jamana in kɔnɔ maa de tɛ nin ngara minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye u ka sanga ayi maa si tɛ se sanga min b'u la bi Bɔkasiriki a fanga ka bon yarɔ ba ni ŋɔnɛ n dɔgɔnin don i m'a daminɛ sɛbɛn kuncɛ joona an ka ayiwa wa sala n y'a bila wallahi n dɔgɔnin don n dɔgɔnin yɛrɛ c'est ma sœur nam karamɔgɔ dɔ b'a ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les démocrates ka jɛ k'a sɛbɛn wa min ye alijuma nin y'a ka fasiri ye n'i y'a ta k'a lajɛ o ko tɛ Manifi ni ɲɛna i ye doni bɔ i faso kunna min ye Elhaji Ture ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko B Ture B Ture o ni dɔn kibaru tilamaw n'o de ye fasiri kɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya les démocrates kibaru ɲinibaw o ni B Ture u ye ɲɔgɔn ye u kumana maa kofɔlen o ni ani maa wɛrɛ minnu kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn o ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na o ye jɛkulu bɛrɛbele dɔ sigi sen kan n'o ye entreprise ye n'a bɛ wele ko Afrique Express et Logistique min kɔni bɛna munumunu salo kɛ farafinna gungana na min ye Abidjan Dakar fo ka taa se Bamakɔ ma min ye anw ka sɔrɔ bosobaw olu bɛ se ka u wakulu kɛ nin jɛkulu belebele ye cogo min na u ka se k'u ka marchandise ta ka bɔ pɔriw la ka se anw ka jamana ni ka se ka a magɛn n'a ye n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Elhaji Ture n'a bɛ wele ko B Ture u y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka a y'a jira ɲininkaliw jaabiw dili la sa k'a fɔ ale ye waati jan kɛ min ye an ka mobili b'a fɔ mobili dilanyɔrɔ min bɛ l'Américain ka jamana kɔnɔna na ka kɔn o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Virginie ye o université n'o y'u ka sanayɛlɛ kalanso dɔ ye mention belebele dila ma ye kalanw fo relais kɔ olu de tilala k'a dɛmɛ fana waasa min ye a ka cakɛda fɔlɔfɔlɔ ye a ka se ka o sigi sen kan joli B Ture Elhaji Ture B Ture Elhaji Ture Elhaji Ture o b'a a to a kan to a de ye B Ture ye a bɛ min ale kɔni bɛ nanzara jamana ni yan de ni ɲɔgɔn cɛ o awɔ a sigilen tɛ yan a bɛ n'a fɔ maliden fana don maliden don wa a fɔ a ye ko Tiyana Hame bi Gabon Seydou Kane bi Gabon Job bɛ Gabon ayiwa k'olu bɛ to ka fɛn d'a ma n'a ti fɛn di a tulo b'i la a fɔ a ye dɛ e yɛrɛ k'a lasi ko sori o min ye maa kofɔlen ye jɔn ko ala Elhaji Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko B Ture e y'a dɔn a ye baara kɛ Mercedes Benz Finance Service a ye baara kɛ yen o olu ye jɔnjɔn ta ka d'a ma fo siɲɛ 5 ka da ɲɔgɔn kan o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ kɔsada in na fɛn min yɛrɛ jala ye nin baara mugu kule bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ a fɛ o de ye ka se k'a yɛrɛ ka cakɛda sigi sen kan ani maa min n'o kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn o de ye Segu Janɛ ye min ye Afrique Express Logistique ye k'o sigi sen kan an ka sɔrɔ bosoba minnu n'olu bɛ taa ɲɛ yɔrɔ minnu fɔ sisan n'o ye Abidjan ni Dakar ye o bɛ se ka minɛnw ta ka bɔ yen cogo min na k'o salo ka na ni u ye anw ka jamana kɔnɔna na o kɔni ka hakilina a fanba silen bɛ o ma wa n'i ye jɛkulu in fana lajɛ a sigitɔ la nafolomugu min n'o tun bɛ u bolo a hakɛ a sɛbɛkɔrɔ dagosi ka bon kosɛbɛ miliyari 1 ani miliyɔn 900 n'a kunkanfɛ min ye Afrique Express Logistique ye a sigina n'o de ye wa a sigilen i b'a ye fana ka
k'a fɔ min ye Abidjan Bamako ye ka taa se Dakar Bamako ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛn'o bɛɛ lajɛlen kɛ u sen nɔ ye waasa min ye an ka sɔrɔ bosobaw ye n'o jagokɛla misɛnman ni kumaba ye ka taa se sɔrɔ bosoba tɔ bɛɛ lajɛlen ma o ka se k'u dɛmɛ u ka marchandise n'u nana nin port kofɔlen ninnu u ka se k'u dɛmɛ ka don n'a ye jamana kɔnɔna na waasa nɔgɔya da o bɛ se ka kɛ u ye cogo min na Be Ture n'o ye Elhaji Ture ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ a n'a baarakɛɲɔgɔn n'o ye Segu Jana ye o na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sigi sen kan mais waati ni don natɔ kɔnɔna fana na baara wɛrɛ minnu n'u bolo dan bɛ u fɛ da na se o fana ma o n'a da lamɛnbaaw fana tulo kan nin ye sɛbɛn cogo min na y'a salo ka bɔ le démocrate kɔnɔ Alijuma a ka fasiri Bakari n'i ye jali fa jali de bɛ bɔ a kɔnɔ n dɔgɔnin Baba ni n Kɔnɛ n denw Maranba ani Bigini Bakari an bɛ dugawu de kɛ min bɛ se k'a to u ka hakili ɲuman sɔrɔ gɛlɛya in ka duga ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ Erekotarad Bamakɔ tigiw min ye jamana moriw ye bɛɛ lajɛlen kan ka kuma min bɛ se k'a to nin ko in a bɛ dala sa cogo min na Bakari bi ta an b'a bila yan k'a f'i ye min wasalamu